depuis son mari na bugu an yɛrɛ minnu nana interview kɛ an fɛnɛ tun ma se ka lafiya fo an yɛrɛ laban yɛrɛ n'an bɛ se ka taga ka kibaruya jɔnjɔn min sɔrɔ a kan mais bi su na an bɔra ka ministre ka intervention mɛn ORTM sanfɛ i yɛrɛ y'a lamɛn ministre kɔni bɔra k'a fɔ ko min ye citerne 59 ye k'olu bɛ tunu tile 4 kɔnɔna na a y'o kuma fɔ a y'a jira k'a fɔ fana ko citerne bɛ bɔ yɔrɔ dɔ la yan'a ka se yɔrɔ dɔ la fana ko kelen bɛ tunu ou bien a fila yɛrɛ bɛɛ bɛ se ka tunu a kɔnɔna na o b'a jira k'a fɔ i ye min fɔ o don o a b'o sɛbɛntiya i ye ministre ka fɛn lamɛn intervention lamɛn bugu i bɛ se ka jumɛn fɔ a kan. Bon, ne ma ministre ka intervention lamɛn je pense que fɔra ko plainte bɛ don ne kama k'a fɔ maliyɛn bɛɛ ko ne ma plainte sɔrɔ ma plainte sɔrɔ ma plainte ye nka ala barika la ne de bɛna plainte ladon n bɛ plainte ladon sini n bɛ plainte ladon maliyɛn bɛɛ tɔgɔ la maliyɛn bɛɛ tɔgɔ la ka colonel Asimi Goïta k'a fo ni fɛn hami bɛ Asimi na kuranko don Asimi sɛgɛnna ni kuranko la quoi Asimi hinɛ yɛrɛ ye ne minɛ quoi Asimi sɛgɛnna trop a ye budget fonction a ye état ka fonctionnement réduit énergie kama ni armée bɔra la bi sécurité ni défense n'o bɔra la bi ni fɛn bɛ gouvernement in préoccupé ka n'a bila fo président ka daminɛ président na fo son gouvernement ni fɛn b'u tɔɔrɔ la bi ni problème kelen de don maliyɛnw bɛ se ka courant sɔrɔ cogo jumɛn ni waati laban in na courant tigɛ minnu kɛra dabɔnkama de kun don courant tigɛra n'i ye Segu lajɛ courant tigɛra Segu 20 heures de temps n'i ye Sikaso lajɛ Sikaso kɛra 18 heures à 15 heures de temps n'i ye Mopti lajɛ Mopti yɛrɛ kɔni kɛra 24 heures di Mopti kɛra 24 heures di n'i ye Kayi lajɛ fɛnɛ gɛlɛya caman bɛ yen n'i ye nin bɛɛ ta ka jateminɛ k'a lajɛ depuis semaine tɛmɛnen mɔgɔw tɛ ka bɛn sudon heure ma mɔgɔw tɛ ka bɛn sudon heure ma ni sudon ye 16 heures ye aw bɛ obligé ka sudon 14 heures midi su tɛ se ka 16 heures kɔnɔ mɔriku kɔnɔna courant tigɛ bɛ yen condition bɛ yen su dɔw bɛ yen olu ye cogoya perdu lamɛnbagaw ka hakɛ to kuma na a fɔ cogo don donc ni mɔgɔw wulila ko sudon ye 16 heures ye dɔw obligé k'u ka sudon 14 heures ka sababuya kɛ nin gɛlɛya ye o ye kelen ye dɔw musow tora jiginni na muso kɛlɛ la dɔw musow tora muso kɛlɛ la jiginni sira fɛ muso fatura den bɔra dɔw ta den bɔra muso tora la dɔw ta kɛra 16 heures ni courant tigɛra k'u to yen groupe fana ma se ka démarrer ka bɛn fɛn ma nin bɛɛ kɛra maliyɛn na ni nin sababu kɛra mɔgɔ mɔgɔ ye e ka jugu ni criminel ye e ka jugu ni criminel ye ne bolo bi an bɛ dénonciation min na an bɛ syndicat ka baara de la ka énergie baarakɛla bɛɛ fo walayi k'a fɔ baarakɛlaw ye ne b'u ka baara de la syndicat ɲumanw ko de dɛ ne b'u ka baara de la parce que n'a fɔra ko suɲɛli kɛra énergie baarakɛla dɔw kelen kɔ dugu jukɔrɔ n'a fɔra ko courant tigɛra énergie baarakɛlaw bɛ yen ne b'u dɔw u bɛ siran ka taa sigi ɲɔgɔn du kɔnɔ mɔgɔ kana t'u ba neni k'u fa neni tɛmɛ kɛ dɔw bɛ neni yɛrɛ kɛ ne b'a dɔn a b'u tɔɔrɔ mais fɛn o fɛn ɲuman b'a la juguman b'a la jugumanw de ko fo ka ne lamban kun sini ne bɛ plainte don Mali mɔgɔ tɔɲɔnen bɛɛ tɔgɔ la parce que n'i y'a ye i b'a fɔ k'i bɛ mɔgɔ bagabaga ka tɛ kana tiɲɛ fɔ o kɔrɔ e yɛrɛ bɛ dɔ sɔrɔ tiɲɛni sira fɛ e yɛrɛ bɛ dɔ sɔrɔ tiɲɛni sira fɛ ministre ma énergie problème bɛɛ fɔ aw ye fɛn min ye mun y'a kɛ énergie bɛ mun y'a kɛ u bɛ fuel san mun y'a kɛ u bɛ gasoil san u tɛ fuel san transition nani ni san cɛ transition ye min fara énergie ka capacité de production kan à peu près 200 mégawatts transition nani ni san cɛ a ye min fara énergie ka capacité de production kan ça fait 200 mégawatts Bitsan sira kɔrɔ ça donne 100 mégawatts Sotiba ye 20 Selinge, il y avait 2 tribunes, chacune des tribunes donne 11 mégawatts. Donc Selinge à peu près 44 à 45 mégawatts. Donc, c'est la mine bien c'est la mine tribune d'Oglan. Transition question énergie là, courant manque. Mais madame le ministre, comment c'est la mauvaise gestion. Mouna, maman groupe chama de location edem na, abe edem barkela dotaille. C'est le monsieur qui a barrassé alibi quoi. Akata, c'est une dame à encourager. Vous avez groupe nous chama edem barkela ou de taille. Ou bien que sauter au créer, que la contrat dit edem matou. Kili. Malita hotel. Non, Malita hotel, ça veut dire quoi? Ah, et
Non, barakala dun ye malien de ye. Gouvernement non privé ta tɛ. Gouvernement énergie yɛrɛ barakala dɔw kelen bɛ ka société dayɛlɛ u bɛ tila ka contrat ta k'a di u yɛrɛ ma tugun. Donc hali commerçant u b'a commerçant minnu yɛrɛ indexé commerçant yɛrɛ tɛ ka marché sɔrɔ comme il faut. C'est vrai que barakala in kɛra vache à lait de ye. Donc o groupe minnu fana bɛ yen groupe entretien énergie de b'o ta en charge. Groupe mana tiɲɛ énergie de b'o réparer. Bon e kan ka taa fuel kɛ groupe mun kɔnɔ n'e taara gasoil k'o kɔnɔ a b'a tiɲɛ wa a t'a tiɲɛ. Kelen n'i ye fuel lajɛ fuel ka girin ni fuel litre kelen bɛ bila yɔrɔ min na gasoil litre fila ni tila bɛ bila o yɔrɔ la parce que gasoil densité à peu près c'est 900 grammes par litre n'i ma fili a bɔra n kunna mais hasardé a kuma fɔra la donc chaque fois bɛ girin gasoil nɔfɛ mun na parce que ça demande plus de consommation kelen filanan ye mun ye gasoil bɛ se ka feere o de y'a to ni fuel kan ka kɛ fɛn min kɔnɔ u bɛ gasoil k'o kɔnɔ o de bɛ ka groupe yɛrɛ caman tiɲɛ k'a sigi i n'a fɔ Bitsan n'o ye Sirakɔrɔ ye Sirakɔrɔ tiɲɛni yɛrɛ ju caman fɔlɔfɔlɔ ye o ye problème fɔlɔfɔlɔ ye n bɛ min f'i ɲɛna k'a fɔ ko contrat yɛrɛ caman bɛ yen commerçant t'a sɔrɔ dɛ i b'a ye k'a fɔ énergie yɛrɛ baarakɛla dɔw de bɛ yen olu kɛlen bɛ ka société wɛrɛw créer tugun k'a kɛ mɔgɔ wɛrɛ tɔgɔ la u yɛrɛ kɛlen bɛ ka a société ta k'a d'u yɛrɛ ma an bɛ ministre dɛmɛ baara in na ka directeur kura min fana bɛ yen k'a dɛmɛ baara in na ka kunnafoni ɲuman k'o d'u ma n'i ye jateminɛ kɛ carburant feerelaw ka wari sarabaliya la o baara min fana filɛ nin ye o de y'a to juru dɔ bɛ EDM na bi juru dilannen don Musa an b'a calcul kɛ malien bɛɛ k'a lamɛn fɛn min don an b'a jateminɛ kɛ énergie bɛ 900 à 1 million de litres de gin par jour carburant na 900 000 à 1 million de litres par jour a b'o de jigin carburant na ni carburant exonéré don a bɛ di énergie ma 620 francs o prix dɔnnen don o tɛ se ka ɲagami fo cɛ k'o facture ko la parce que ministre ye double facture fɔ récépissé kelen na ça fait facture fila bɛ se ka kɛ récépissé kelen na o kɔrɔ ko carburant digo kelen facture sara ko fila mais n bɛna système dɔ fana f'a ye k'o fara k'o fɔ ministre ye k'o fara système fana kan a ka investigation kɛ o yɔrɔ fana la o ye mun ye carburant min exonéré don n'o carburant bɛ di 620 francs u b'a dabɔ kama parce que traité de bɛ di carburant feerelaw ma u ka taa banque la traité de bɛ d'u ma u ka taa banque la ça fait n'i ye énergie fourni sisan énergie bɛ traité de di mais i bɛ taa banque la banque b'i sara mais banque fana ka plafond ye à peu près 250 milliards banque tɛ tɛmɛ o kan donc u b'a dabɔ kama k'e ka impayé la na jusqu'à à peu près à 200 milliards donc n'o kɛra banque tɛ e financer bilen donc u bɛ mun kɛ o fournisseur b'i ban ka na ni carburant ye sisan n'an b'a fɔ o ma ko lubrifiant o b'i ban ka na ni carburant ye mais maintenant n'o y'i ban ka na ni carburant ye on est obligé ka taa carburant san mɔgɔ wɛrɛ bolo kɛnɛma mais i b'o san hors exo la ça fait o tɛ hors taxe ye quoi o ye TTC ye o TTC ye o tigi bɛ carburant di énergie ma 800 francs 800 moins 620 francs il reste combien 180 bon au 180 min filɛ nin ye ni ɲɛ bɛ o la énergie bɛ 1 million de litres de gin par jour an k'a ta o la ou bien 900 000 litres de gin par jour donc an k'a ta 1 million na pour que k'a arrondi n'a y'a ta 1 million na pour que k'a arrondi donc ça fait 180 multiplié par 30 millions maliyɛnw k'an dɛmɛ an b'a calcul kɛ Musa i bɛna ye k'a fɔ wari bɛ taa yɔrɔ min na donc 180 multiplié par 30 millions ça fait 5 milliards 400 millions de surplus donc au kɔrɔ o marché bɛ ta ka kɛnɛ ma pour que u yɛrɛ dama b'o 5 milliards fɛnɛ o fɛnɛ chaque fois juru bɛ yɛlɛ société la ni 5 milliards de surplus alors que carburant dɔ exonéré don o tigi ka wari ma d'a ma mais i b'a ye k'a fɔ u bɛ bɔ kɛnɛ ma obligé ka carburant san mɔgɔ wɛrɛ bolo donc à des coûts élevés min b'o kan sisan o wari o bɛ tila o ye kelen ye n bɛ min fɔ ka ministre dɛmɛ n'o yɔrɔ ye donc a bil'i kunna n'i ye calcul kɛ a ɲɛ ma a kɛ i n'a fɔ état bɛ juru bɛ yɛlɛ état la tuma dɔ la n'a ma se ka fournisseur ka wari sara fournisseur minnu exonéré don état bɛ taa san kɛnɛ ma gɛlɛya la donc juru bɛ yɛlɛ état la à hauteur de 5 milliards 400 o ye carburant dɔrɔn ye chaque fin du mois bon ni i bɔra o kɔnɔna la i bɛna jumɛn na sisan i bɛna centrale la courant tigɛ fɛn fɛn bɛ yen munna courant bɛ tigɛ ka mɛn 10 heures 11 heures 12 heures n'i ye gasoil citerne min ye 45 000 litres citerne min ye 65 000 litres ou bien 45 000 litres n'i ye 20 000 10 000 litres suɲɛ ka b'o la i kan ka mun kɛ chaque fois i bɛ courant tigɛ n'i ye courant tigɛ i bɛ courant tigɛ pour 1 heure de temps 1 heure de temps c'est que o bɛ bɛn
3000 litres ma exemple do donc au 3000 litres il y a carburant min ta il b'o te ka b'o la ça fait citadine segna ka bon carburant mais parce que ni citadine nana u b'a jigi mais u t'a bɛɛ jigi o comportement dɔ to yen dɔ bɛ t'o kɔnɔ fɔlɔ ni chauffeur kun taara a feere chauffeur kun tɛ sɔn ka na ni élément u ni minnu bɛ business kɛ chauffeur kun tɛ sɔn ka na n'u ka wari mais sisan u yɛrɛ de b'u ka élément kelen sigi chauffeur kun ka taa ni opération in na mɔgɔ dɔ tɔgɔ b'a la ni y'a tigi minɛ ko sabanan de mais ni y'a laban ye ni y'a minɛ ko laban ye ni bɛna k'a minɛ ko laban ye ni y'a tigi minɛ ko sabanan parce que a taa o ta ani minnu bɛ affaire kɛ olu b'a fɔ a ye ko non k'a ka taa k'u b'a labɔ nin to ye wa ma kuma ni service grand compte de la facturation o ye usine tigiw ye min'o fɛnɛ tacogo fɛnɛ f'i ye don wɛrɛ o ye don wɛrɛ émission ye usine bɛ courant facturer cogo jumɛn donc n'i ye jateminɛ kɛ nin na i b'a ye k'a fɔ baarakɛla yɛrɛ dɔw bɛ bila camion ɲɛma ka taa feerekɛyɔrɔ ka taa gasoil feerekɛyɔrɔ o de y'a to girimɛ ka da baarakɛlaw olu bɛ don ka parce que fɔlɔ ni kun y'a di chauffeur ma chauffeur dɔrɔn ka taa feere chauffeur kun tɛna ni wari dafa olu bɛ kuma dɔ fɔ ne kɛra wari la o ye kelen ye an ye chauffeur dɔ dɔ o chauffeur lui il est dans les réseaux mais a tunnen don o chauffeur kɛ kelen bɛ ka villa fila de jɔ à chaque semaine il a 2 millions ni affaire nin na il a 2 millions chaque semaine ni gɛlɛya nin na donc fɛn min don système de don directeur ko tɛ foyi ko tɛ f'i ka ministre sɔrɔ courage bɛ mɔgɔ min na f'i ka président sɔrɔ courage bɛ mɔgɔ min na k'a fɔ ko groupe ko ni fɛn ko don o ye tiɲɛ dabɔnkama de don walasa an ka bin système kɔnɔ carburant bɛ di état fɛ état ye effort mun kɛ énergie ye a m'a kɛ secteur ci ye a y'a dabɔ mun kama maliyɛnw kana nin wagati gɛlɛn ninnu ɲɛ la maliyɛnw kana nin gɛlɛya ninnu ɲɛ la an bɛ insécurité min na Mopti Sévaré ka na jigin o yɔrɔ ninnu na ka jigin ka taa insécurité mun b'a favoriser courant tigɛ tɛ yan ni courant tigɛlen don a bɛ hali terroristes favoriser a bɛ se ka kɛ sababu ye u b'u den ka don dugu kɔnɔna na ka taa fɔ ka taa tiɲɛni kɛ n'an bɔr'o la an bɛna poto la minnu bɛ courant ta poto la bon o de y'a to i b'a ye k'a fɔ dɔw ka gasoil yɛrɛ fɛnɛ tɛ bɔli kɛ ka sɔrɔ sonyɛli fɛnɛ tɛ n'a y'a sɔrɔ groupe mun kan ka du 10,000 ta o du 10,000 de branchelen don o groupe kan o de y'a kɛ ne ye mission kelen kɛ énergie la ka taa courant siyɛn cogo lajɛ courant dɔw bɔlen don Banankankɔrɔni mais compteur sigilen don Senu compteur sigilen don Banankɔrɔ mais courant yɛrɛ bɛ Senu dɔw ka baarakɛyɔrɔ la extension fɛnɛ kelen don ka poteau ta ka na o poteau fɛnɛ kelen bɛ ka don dingɛ kɔnɔnaw de la fɛnɛ tun ka taa mɔgɔ kelen bɛ se ka courant ta sisan a bɛ se k'a di du 10 du 20 ma o du 10 du 20 jɔn b'o compteur sigi n'a y'a sɔrɔ o tigi tɛ baara la yen n'o tigi tɛ baara la yen jɔn b'o compteur sigi donc o ye extension réseau illégal minnu bɛ yen n'o kɛlen don bi maliyɛnw tɛ ka se ka courant sɔrɔ o courant dɔw bɛ yen dɔw kɛlen bɛ ka u ka baarakɛyɔrɔ n'i ye jateminɛ kɛ suguba kɔnɔna la sisan dɔw ka magasin bɛ suguba kɔnɔ mun yɛrɛ ka so bɛ à peu près dugu kɔnɔna la u kɛlen bɛ ka courant ta u ka so fo suguba kɔnɔ o de y'a to ni électrique incendie kɛra i b'a ye jenini bɛ kɛ ka magasinw ni fɛn caman jeni mɔgɔw t'a dɔn a kɛra cogo min na mais ni mun b'an bɔ nin bɛɛ la an ka fara nin ministre in kan ni musokɔrɔba in bɛ taa baarakɛyɔrɔ 5 heures à 7 heures du matin à son âge elle retourne souvent à 22 heures kabini a sigira n'i y'a ye visite in kɛra surprise ye parce que ministre n'i sen bɛ ko la i taatɔ baarakɛyɔrɔ i b'i sara mɔgɔw la c'est pour cela elle a fait une visite inopinée à 5 heures du matin ka taa bali i ma a b'a fɔ ko i b'a ye chef de centre kun y'i ban ka tɛ ordinateur de ka tɛ a ye kumaw fɔ ko nin na obligé ka ordinateur cɛ munna par sabula tun kɛra parce que d'habitude ni ministre ta visite la baarakɛyɔrɔ la a b'a sara pour que aw ka se ka aw yɛrɛ corriger ka aw ka kow datugu o ye n'a sɔrɔ réseau yɛrɛ bɛ bɔ ministère la ka na o de y'a to ni ɲɛmɔgɔ ma sonyɛli kɛ kɔmɔgɔ tɛ se ka sonyɛli kɛ fo ka tiɲɛ wuli ni kɔmɔgɔ ma sonyɛli kɛ ni ɲɛmɔgɔ ma sonyɛli kɛ kɔmɔgɔ tɛ se ka sonyɛli kɛ fo ka diɲɛ wuli i ɲɛ bɛ nin carburant ko in fɛnɛ la dɔw bɛ société fila la don carburant fourniture la u bɛ société kelen kɛ exo ye ka société kelen kɛ hors exo ye n bɔra ka système min f'i ɲɛna donc n'u ka o wari ma sara i n'a fɔ sisan n'u ka carburant min exonéré don n'o wari ma sara u bɛ sɔrɔ ka tila ka marché di hors exo ma a bɛɛ bɛ don société kelen ma pour que ka juru yɛlɛ EDM na o de ye EDM ka dette fournisseur lase sisan an bɛ don min na ko bi 600 milliards EDM yɛrɛ ka chiffre d'affaires tɛ tɛmɛ 32 milliards kan donc barrage hydroélectrique minnu bɛ yen dabɔnkama de don ka nin bɛɛ tiɲɛ k'a jɔ
nin bɛɛ ye réseau de n'an bɔra an bɛ taa Albatros la centrale mun filɛ Kayi yen système contrat système a fɔ o ma ko T-Corpay T-Corpay b'o kɔrɔ dɔn n y'a jeni maa jeni b'a sara donc yen centrale in fana bɛ courant fana produit ani ligne de transport mun bɛ yen réseau min bɛ se ka courant ta ka bɔ yen ka na an mago bɛ min na ka bɔ Manantali fɛ ka na n'a ye o fana ye réseau moyen t'an bolo donc o bɛ courant produit an mago tɛ min na o b'o produit an b'o sara mais an bɛ se ka min ta fitinin dɔrɔn ka sɔrɔ kuma dɔ la 20 mégawatts kuma dɔ la 30 mégawatts mais exemple do dɛ i b'a sɔrɔ kuma dɔ la o b'a produire jusqu'à 80 mégawatts o tɔ bɛ kɛ cogo di fu de don o tɔ tɛ o nafa foyi t'o tɔ la mais c'est l'État qui paye nin ye contrat de ye ko T-Corpay i y'a jeni i m'a jeni i b'a sara nin contrat a contrat type tɛ diɲɛ société si kɔnɔ ni EDM tɛ n'i y'a ye an ma taa employé fana ka dossier ni diplôme ko fana la n bɛ kuma fitinin fiɲɛ ka bɔ kuma kɔnɔ komi interview spéciale de don n'an taara diplôme fana la dɔw bɛ yen histoire géo fɛn histoire géo matériel diplôme de b'olu bolo mais olu ye électricien u bɛ poto la EDM kɔnɔ n'i taara audit kɛ don o don diplôme fana kan mɔgɔ dama mun donna ni diplôme mun ye muso bɛ s'a bɛɛ ma n'a panna min kunna an b'a bilasira o la mais nin y'an donnen di fouille par fouille n'an ye nin muso in dɛmɛ wallahi ka directeur nin dɛmɛ directeur nin ye énergie produit de à 100% DG min bɛ yen Jalo la l'ingénieur la a kunkolo de ka ɲi a b'a dɔn dɔnniya b'a la bon ni i nana sa i mɔgɔ kuralama u bɛ nin sabotage de kɛ k'i mangoya k'i lasiran parce que i ma ye musow nana k'a fɔ k'u bɛna contrat management de kɛ ka contrat type falen donc o tɛ dɔn arrangé o ye fɔlɔ ye filanan ye mun ye mankan bɛna bɔ yɔrɔ min na gouvernement bɛ ka taa carburant min ta Russie la ka na o fana bɛna kɛ mankanba ye parce que ni gouvernement nana ni carburant ye nin suɲɛli ni si tɛ kɛ tugun parce que en ce moment trader wɛrɛw de bɛ yen olu de bɛna carburant ta san ka don ça fait mɔgɔ minnu bɛ ka taa carburant ta kɔfɛ n'u bɛ k'a di dicogo juguya la olu bɛ obligé ka ta gouvernement yɛrɛ de bolo san Dakar ni i y'a faamuya b'a la Côte-d'Ivoire ninnu na ka don n'a ye donc i bɛ suɲɛli min kɛ o tɛ se ka kɛ c'est pour cela Assimi bɛ gɛlɛya dɔw kɔnɔ a ka bon hakili ma nin transition in nin nana sɔrɔ tiɲɛni dɔ kɛra nin transition in tɔgɔ de ko réparateur ça fait u bɛ dilanni de la u ma baara daminɛ fɔlɔ dɛ bilahi Assimi bɛ dilanni de la a ma baara daminɛ e k'i miiri ninnu filɛ ka effort min kɛ n'a y'a sɔrɔ nin effort in kun kɛra ka kɔn bi ɲɛ bon a bɛ ka na ni système min ye sisan 19 citernes o de kan ka na ka jigin n'o ye fuel ye dɛ o de bɛna jigin Big-San kɔnɔ o de bɛna jigin sini ka 100 mégawatts k'o la tourner n'o bɔra yen i b'a ye k'a fɔ Turkiw fana ka centrale kelen fana bɛ yen je crois qu'ale kan ka 55 mégawatts de fana di centrale baden bɛ yen o centrale bɛ yen a y'a fɔ cogo min na ni carburant donna a donda fɛ hali a tɛ courant tigɛ aw ɲɛ la seconde kelen ni carburant donna a donda fɛ m'a fɔ ni carburant donna a donda fɛ hali courant tɛ a ɲɛ comme seconde kelen surtout a nana système min ye ka tila ka stockage fana dilan ça fait ça ni carburant bɛ centrale kɔnɔ hali ni carburant banna stock fana fɛ yen d'emblée o de ye courant ka tigɛ dɔ in bɛ automatiquement ale bɛna ka na tali kɛ a tɛ se bilen k'a fɔ ko courant banna k'a fɔ ko dɔ bɛ fɛn gasoil banna dɔ bɛ tigɛ ka dɔ ta o tɛ kɛ tugun donc voilà une équipe à encourager mais n'i ye mɔgɔ kura ye n'i nana fournisseur dɔw minnu jɛlen tɛ baarakɛla dɔw minnu jɛlen tɛ olu de bɛ complot k'i kama k'i tɔgɔ tiɲɛ k'i lafɛn groupe dɔw fana nana tun groupe min ye 1000 mégawatts 1000 kVA ye o groupe dɔw ye 300 kVA ye o groupe dɔw fana capot fana o fana ye maintenant mais o y'a dama émission ye anw bɛ ministre in accompagner de n'a a panna min kunna an b'o ye bi alhamdulilayi dɔw b'o la cadre dɔw an ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ ko mɔgɔ dɔw donna Sénégal bi 18h wagati dɔw contrôle daminɛla o dɔw ye bolila ka ban donc dɔw y'u ka mobiliw latunu na ala sɔnna ma ɲinini bɛ sen na k'a fɔ maliyɛn fɛn fɛn an bɛna numéro dɔw bila n'i ye citerne yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ ka kungo kɔnɔna la i ka na bɔ a kalama kɔsa in na citerne dɔ signalé la citerne dontɔ ni taara i jɔ n tɛna a yɔrɔ fɔ n'o tɛ a bɛna dɔn ka citerne k'a bɔn ka bɔn yɛrɛ o kɛra a ma mɛn yɛrɛ ka bɔn ouais parce que a signalé la non n bɛ min fɔ a ye quoi sini ne bɛ plainte la don mɔgɔ caman kama mɔgɔ caman parce que ne bolo ne dɛmɛbaga kun ka kɛ mɔgɔ dɔw de ye minnu mago bɛ ka jɛlenya don nin ko la ne ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ an ye système de kɛlɛ kɛ i n'a fɔ ministre bɔra k'a fɔ cogo min na an jigi ye olu de an m'a dabɔ mɔgɔ la gosi kama
mais olu ma miiri maliyɛnw ka degun na olu miirila u yɛrɛ ka intérêt de la donc moi je pense que aujourd'hui ne kan ka plainte don minnu fana kama o dalaw bɛ ne bolo n b'u ka vocaliw bɛ n bolo u ye kuma min fɔ walasa Ibou Mabel la manku dɔw ye wari proposer ne tentative de corruption a dalaw bɛ n bolo u ye wari di mɔgɔ min ma ka na a bɛ yen a tigi ni ye ɲɔgɔn yɔrɔ min na a bɛ yen n bɛ taa a tigi fana ko fɔ sini tɛ nɔgɔya dɛ o de to ma kuma bi bɛɛ dɔw k'u minɛla dɔw k'u taara tan i ma ne da ye kuma foyi la parce que u bɛ nin de k'i la quoi n'u ye nin k'i la u b'i lasiran n'u y'i lasiran u b'u tila groupe fila ye dɔ b'a f'i ye cɛ nin ko in to yen i ka tɛmɛ n'i ka armée baara ye bɛɛ b'i lamɛn i ye mɔgɔ ɲɛnama de o b'o f'i ɲɛna ka wari jugun jɔ i la dɔ in b'a f'i ɲɛna non an taara ka ban an ni procureur bɛɛ ka kɛlɛ de ye nin bilahi n bɛ Mali procureur bɛɛ fo yan procureur bɛɛ ka kɛlɛ de ye nin donc kurantigɛ bɛ bɛɛ ka so hali ni ala ye groupe se k'i ye a ma k'i balima ye hali ni ala ye groupe se k'i ye a ma k'i bura ye hali ni ala ye groupe se k'i ye a ma k'i ka kabila a ma k'i ka dugu ye donc mun de b'an bɔ nin na bɛɛ ka jɛ an ka nin kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ o de b'an bɔ nin degun kɔnɔ on est prêt à soutenir vraiment cette nouvelle équipe ministre n'a ka direction an b'u accompagner nous mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen n'o bɛ se k'an sɔn kunnafoni ɲuman na i n'a fɔ an y'a sɔrɔ cogo min na an bɔra dɔw kalama an b'a bɛɛ lasiw ma bonya ani karama kɔnɔ an bɛ se k'o de fɔ nin sigili kɛrɛnkɛrɛnnen na. ok ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn k'a fɔ ka ja ninnu cari kosɛbɛ kosɛbɛ pour que mɔgɔ wɛrɛw bɛ se ka bɔ a kalama an b'a fɔ a kan bɛɛ.